Am se ka fɔ ko MNLA de nana ni terrorisme ye Mali kɔnɔ à travers Mojao olu de nana ni terrorisme. Donc u bɛ ka population ninnu ta de comme bouclier humain ka guerre kɛ après pour dire que c'est l'armée qui est en train de tuer tout, mettre sur le dos de l'armée. Tɔgɔ Burema Sulu ne ye journaliste de ye, bon journaliste blogueur, donc an bɛ baara kɛ bɔlɔlɔ sanfɛ, an bɛ baara kɛ télé la. An kan ka min faamuya min bɛ ka kɛ kɔrɔn fɛ o d'abord an b'a daminɛ min bɛ ka kɛ nord fin centre la. Min bɛ ka kɛ centre la o tɛ politique ko ye, o ye diinɛ ko de ye ani an b'a wele ko djihadisme. Donc minnu b'a fɛ diinɛ ka sigi jagoya la. Bon an tɛ se k'a fɔ djihadisme fana sugu dɔ don mais terrorisme minnu bɛ mɔgɔw faga diinɛ tɔgɔ la, mais olu yɛrɛ tɛ diinɛ pratiquant ɲɛnamaw ye, mais voilà u bɛ kɛwale kɛ centre la diinɛ tɔgɔ la. Donc centre kelen principalement diinɛ tɔgɔ kɛlɛ de don, mais n'i y'a jateminɛ kɛ min bɛ ka tɛmɛ kɔrɔn na o ye politique ko kɛlɛ de ye. Donc parce que i b'a dɔn k'a fɔ ko depuis 2012 Mali denw dɔw ye marifa ta u ka jamana kama, donc an bɛ min wele ko rébellion. Donc n'i ye rébellion jateminɛ kɛ fan caman na rébellion ye politique ko de ye. Donc o question bɛ région ni politique sira de fɛ. Donc o hukumu kɔnɔna na Malien bɛɛ y'a fɔ ko MISMA nana, MISMA kɔfɛ MINUSMA nana. Donc bi MINUSMA tatɔ de don. Donc parce que Mali ɲɛmaa minnu bɛ yen olu ko MINUSMA ka taga bɔ Mali la parce que Malien mɔgɔ bɛ mun na o tɛ ka se ka o baara kɛ. Donc depuis MINUSMA ye kan parce que MINUSMA bɛ nana Mali de y'a wele. Donc MINUSMA tɛ rébellion dɔn, MINUSMA tɛ rebelle dɔn, MINUSMA tɛ parti wɛrɛ dɔn, a bɛ état de dɔn, a bɛ gouvernement de dɔn. Donc ni gouvernement wele ka na jagoya don yɔrɔ min b'a bolo gouvernement ka yɔrɔ de don, donc a b'a di gouvernement de la. Donc bɛɛ Ɔgɔsagu ta kɛra mankan ma y'a la, Bankaji ta kɛra mankan ma y'a la, mais an sera bɛɛ y'a ye k'a fɔ ko o y'an donnen kɔrɔn fɛ. Donc ninnu bɛ ka mun de kɛ, u bɛ ka bɛɛ ta ani min kɛra Gawo bateau attaquer ninnu ni Bamba attaquer ninnu ani min kɛra kɔsɛ na Burem n'i y'o bɛɛ jateminɛ kɛ o bɛɛ ye acte de diversion ye n'i ye ne ɲininka, ani Gawo ani Tombouctou kunu tile filɛ n'an y'a ye k'a fɔ ko même Tombouctou u ye obus lancé Tombouctou ville kɔnɔna na, n'i y'o nin bɛɛ lajɛ acte de diversion don. Munna acte de diversion don? N'i y'a lajɛ k'a fɔ ko ni bɛɛ dira Minaka dira, donc a tɔ bɛna kɛ jagoya Kidal kan MINUSMA bɛ yɔrɔ min na a fana bɛ di Mali ma. Donc minnu t'a fɛ Mali armée ka taa Kidal olu de bɛ ka nin ko sugu bɛɛ kɛ yɔrɔ wɛrɛw la walasa Mali armée ka a ka effort bɛɛ concentré o yɔrɔ wɛrɛw la. Ni Kidal di bɛna waati min na Mali bɛ occupé yɔrɔ wɛrɛ la u hakili jigin Kidal ou bien hali n'u taara Kidal u bɛ taa en position de faiblesse i n'a fɔ an ye min ye 2012 waatiw kɔnɔna na cogo min na. Donc u b'a fɛ ka o de kɛ, c'est acte de diversion an bɛ ka o de ye tribune des Nations Unies o tribune de l'OEA o Maliens b'a fɔ, Mali gouvernement b'a fɔ chaque fois SEMA est égal à terrorisme parce que SEMA mɔgɔw minnu bɛ yen olu mɔgɔ kelen de bɛ géniw groupe ninnu kɔnɔna na, MSA ninnu ni hali n'u tɛ groupe terroriste ye u kɔni bɛ génie u bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ Yadiga Ansardine kɔnɔ. Il y a des dɔw ye. Mais au même moment an bɛ SEMA fɛnɛ sɔrɔ an ka institution transition organe kɔnɔna la gouvernement ni CNT ninnu. Bon ne y'o de fɔ den n'a koloji bɔ ɲɔgɔn fɛ quoi. Mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu y'a dɔn k'a fɔ ko an ka hakilinata fɔlɔ kun bɛ nin de la, mais sisan an hakilinata falenna parce que an y'a ye k'a fɔ ko Mali ye kelen ye, Mali tɛ se ka tilan. Mais terrorisme donna Mali la cogo jumɛn? Hali minnu nana centre la a nana cogo jumɛn? Ko SEMA kelen de ye terrorisme wele ka na, hali n'a y'a sɔrɔ SEMA kun tɛ MNLA kɛ, an bɛ se k'a fɔ ko MNLA de nana ni terrorisme ye Mali kɔnɔ à travers Mojao olu de nana ni terrorisme ye Mali kɔnɔ. Maliyɛnw kana voilà Mali kana ɲinɛ Maliyɛnw kana ɲinɛ o de kɔ. Donc n'i y'o jateminɛ kɛ ce qui veut dire que depuis waati fo bi SEMA ni terrorisme u b'a terroriste ninnu u ma ɲɔgɔn tɛgɛ bila o mɔgɔ kelen de don minnu bɛ plateau ni fɛnw ninnu na. Ce n'est que
do ou bien communication na ou blatin de quoi communication que la branche politique de nous notre branche armée de la SEMA c'est les terroristes, ce sont les terroristes. Donc terroristes du be ou kelebeke ou kama depuis longtemps Malion ba fo ou bien hal même oni sanction que SEMA mogo kama ko parce que ou tega norlendo terrorisme là pour empêcher l'application de l'accord de la paix, l'accord pour la paix et la réconciliation. Donc ni on ne peut que pourquoi jusqu'à présent l'accord pour la paix masega la walia parce que il y a toujours au Morokelo a jatimina que akintala mi SEMA président ani agali iya dagali uga lien de parenté jatimina que tu vas trouver que c'est même frère ou frère de sang donc c'est les mêmes alliés de peut-être au bay tribu que les Morodo. Donc ce qui fait que Mounoube SEMA là, Mounou Emenala RR, parce que SEMA c'est une coordination. Mais SEMA basé Mounou branché Béliciste Mimbe, oui, Emenala Morode. Donc Emenala ni Emenala Tagalage, Emenala Bay Yadga Morodo. Donc Essaga Yad ni SEMA Morobo Nyoanao. Donc du moment où SEMA est dirigé par Agintala Al-Gabash, donc tu vas trouver que c'est comme Yadbega ou diriger. Donc il y a la branche politique de la SEMA, ce qu'on connaît les Ataï, les Mohamed Agataï, mais Minkoumbe SEMA Togola, CSA là, comité de suivi de l'accord, Ani Ramdan, mi SEMA porte-parole. Donc nous nous belaga, ce sont des spécialistes de la communication. Ou c'est communication non, ou c'est diversion non. Note munu combattant yere jeune mogo combattant lolu c'est pourquoi armée de communication que armée leur dit terroriste et armée est dans son droit dans son rôle parce que armée de terroriste et non la SEMA classique. Mais est-ce qu'on peut dire que divorce ou famille branche militaire une branche politique au sein de la SEMA est-ce qu'il y a un divorce ou parce que dobe koro fait au bega marfati mal armée là do sud là on mali armée ka barake est-ce qu'il y a un diversité ou bien que ne do fo même yoro fo antega fo ka fo ko nunu ye munu be bamoga no ou ye munu be yenfe ou janfa mais c'est à l'état malien qui est fort d'être attentif, d'être vigilant. La vigilance doit être de mise parce que ni ni mogombe kele la kunu hal ni kele bana bekanga yera koloji parce que peut-être il fait à bana peu mais était doga doinga tabulu ni aga dusu ni fembe niveau na ita donc c'est au Mali d'être vigilant ne sera foko en sera mogosi stigmatisé et ni plateau sans faire en sera mogosi amalgamé parce que Nico Touareg be terrorisé ou Touareg be rebelle a été à son temps l'a dit qu'on est amalgamé. Donc c'est comme c'est dire tous les dragons sont peut-être terroristes ou tous les dragons sont ceci. Donc c'est à peu près la même chose. Donc était mogos et kana mogotega mogotega kilen kama kashia be dont exactement donc aujourd'hui c'est pas parce que munube koran fait mal ou malfata ou le toarage ka foko munube bamaga no lu fana be ou be nyongo bulo mais c'est ulu de ba don ni dan franco nyongonche munube bamaga no lu de ba don ka foko lu kanga ou ga position fana ira très normalement à travers quoi à travers des conférences de presse qui ou communiqué de presse qui pour dire nous aussi on est de la SEMA parce que inclusivité mouvement inclusivité quand tu regardes le patron du mouvement inclusivité tu vas trouver que Alega Bolo Boli il prône comme chama hala c'est ça là par exemple la Nikumbeta c'est ça ka session chamana toujours il était du côté du gouvernement donc ni aller la guerre aller c'est un Touareg ni aller comment faut il parle il défend le gouvernement donc aujourd'hui mba fait comme faudront c'est vrai les hostilités semblent être
parti entre les deux camps. Mali ni une rébellion composée de terroristes. Parce que danfara te ka ye sema ani jenimina mu groupe de soutien à l'islam et aux musulmans. Donc mogo te ka danfara de au niveau nununa. Donc tant que ni danfara ma ye à ce niveau, le Mali, pour le gouvernement malien, la position est claire, c'est la lutte contre le terrorisme. Et dans une lutte contre le terrorisme, surtout, c'est une guerre contre, c'est parce que Mali veut guerrer contre le terrorisme. Dans une guerre contre le terrorisme, donc l'armée a droit à désarmer tous ceux qui ont l'arme, de gré ou de force. Non, accord qu'on depuis que Mali ko ministre gata accord kun sera ga yoba yabadi parce que Mali ga accord est parti sabadi, tu vas trouver que c'est 3 parties. Parti gouvernement, parti signataire et parti international, communauté internationale. Communauté internationale était représentée par la MINUSMA. Donc c'est la MINUSMA qui devait veiller à l'application de l'accord pour la paix. Donc aujourd'hui, ni Mali ko MINUSMA gata. Donc MINUSMA betani au parti au volet de. Donc nous MINUSMA boroni au volet. Donc ce qui veut dire qu'il va y rester seulement les 2 belligérants. Les 2 belligérants et Johnny, gouvernement, la rébellion. Donc aujourd'hui, on sait qu'il même si le gouvernement multiplie des appels pour dire accord peut sauver, mais parce que Halnia est Centre Carter, tout récemment Centre Carter qui était observateur indépendant de la communauté internationale, Faneko et Ouga participation sur Zuban. Quand tu vois tout ça, tu vas te dire que l'avenir de cet accord, c'est pas trop clair. Donc, début bala quoi. On va faire rébellion sur le dégât. C'est-à-dire que on va attaquer les plus faibles. Alni bateau ko mon fort. Parmi mogo munu tanyana niya chamanta ibta sur demisunu ani muso de ga chaga teme mogorokan. D'autant en plus d'être des civils, mais c'est des civils considérés comme des couches vulnérables. Muso ni demisunu. Donc ni attaque minkara gao sur le bateau Tombouctou ni à lagé bilan lagé halni identification ça serait difficile parce que tasumay mogomunu faga donc ça va être compliqué mais ni a jatimene que tu vas trouver que musoni demsonu de tia donc bu attaque de que pour que hal population civile ou les regards dimi ou ga armée koro parce que c'est ça parce que population va faut anga la kana be armée de bolo. Donc niveau population que l'on faga donc la population ka soulever contre l'armée pour dire que l'armée malgré que abuga minomunu sa ataka se ka fuike an donc an baga faga sunutile au début que centre là si ça ni norta donala tu vois donc il y a c'est communication en fait ou baga minke ou ke walo minke mo faga jugu sugu do mais ou baga communiquer à travers ces genre de théorie là en s'en prenant au plus faible, va faire iraga foko, armée de protéger. Mais c'est aussi paradoxal parce que les terrorisme quand tu regardes les terroristes, si vous nous protéger dans la mesure du possible, c'est-à-dire que vous avez accord proposé dans un premier temps, ni Benkan, ni Dugo Minsona Benkauna, et tant que ni armée mata sendo Dugo na auto Dugo nous attaquer. Très souvent Dugo Munumbe accord là ou attaque nous ni armée tara opération que ganade. Ba fogo donc accord comme on entier aouye armée wilegana ankele donc on va vous faire payer. Vous représentez que Dugo nous na très généralement centre nous avait été. Alors que nous ils s'en prennent systématiquement aux populations civiles. Accord ko foitala en deme otala au qu'on a frato no sommation tala quoi ou attaquer systématiquement. Donc quand tu regardes le mode opératoire de ces agences, c'est vraiment pour terroriser. C'est comme le nom l'indique quoi. Va faire terroriser ou va faire du que adama deuna donc munu mansa nous ya yo ba fogo parti nous be faire du mais radio et be serein donc soit il à côté là, hal à côté là, tu n'as pas garanti que oui toi parce que hal ou yo communiquer que concernant
u bɛ fɔ ko population ka bɔ u ka zone d'installation na u ka zone d'installation yɔrɔ jumɛn population b'o dɔn wa e tɛ se ka taa sigi mɔgɔ ka dugu kɔnɔ ko population ka bɔ u bɛ bɔ ka taa min donc n'i ye cɛ ye e de bɛ taa kɛnɛ ka ca o ou bien si tu es sema ye communiqué min kɛ ne t'a dɔn n'i y'o communiqué ye ils appellent les populations civiles à s'éloigner des installations de la SEMA. Ah mais le nord là est vaste hein, et il n'y a pas de densité humaine comme ça. Adobeta, c'est là-bas où vous allez vous montrer homme. Arrivé beta sera une nord. Mais abu don dugu kono population peut terminer. Donc beaucoup de population nous t'a comme bouclier humain quoi guerre après pour dire que c'est l'armée qui est en train de tuer tout, mettre sur le dos de l'armée. Où est stratégique mogola 2 minutes don faut don où est gitiga mogola kosena où est fin fili pankruga yoro fanana donc ni be jatemna ke c'est vrai ou a fait un blocus total de la ville là donc comme anga Mali gouvernement beno armée beno fin beno peut-être on a opération donc pour dégager les trucs mais nous sera que dans un plus bref délai parce que en domaine militaire donc on ne sait pas comment les opérations se montent en tout aussi donc mais quand même pour soulager pour écourter la souffrance des gens de la population il serait quand même idéal que nous action nous voilà ça population ka la fait soro problème il be yoromna c'est pas parce que mogo se ka tare mogo be se ka tame ni dumuni mina ni dumuni fɛnw b'i bolo ou bien bolomafɛnw b'i bolo wari b'i bolo u b'o bɛɛ de minɛ u b'i langolo de bila ka taa donc o de ye problème ye c'est pas parce que sira tigɛlen don mɔgɔ tɛ don ou bien mɔgɔ tɛ bɔ c'est pas ça mɔgɔ bɛ don mɔgɔ bɛ bɔ mais ni u y'a ye k'a fɔ ko e ka sac na biscuits ni fɛnw b'a la u b'o bɛɛ de minɛ hali kunu ne tun bɛ ka ye dɔ ne terikɛ dɔ ka fɛn sanfɛ a ko u ye pinasi yɛrɛ minɛ ka mɔgɔ bɛɛ lajigin ka u ka fɛn bɛɛ minɛ bolona fɛn bɛɛ minɛ u la k'u ka taa yɔrɔ min ka d'u ye donc vous voyez donc c'est vrai nin bɛɛ ye min ye soit an b'aw faga kɔngɔ na ou bien an b'aw faga marifa la donc o laɲini o de toujours pour que armée ka opération sugu dɔ kɛ dɔrɔn pour dire que vous voyez l'armée est dans le génocide dans ceci dans cela pour accabler notre armée donc je crois que an ka armée o faamu u bɛ ka fɛn mun kɛ sisan u bɛ ka réaction de kɛ ni attaque kɛra de u bɛ ka réaction kɛ et moi je crois que armée bɛ se ka profiter action ninnu na ka action souvent action ni attaque kɛra u b'u tugu o la de ka taa yɔrɔ min don mɔgɔ sigilen don u sigilen yɔrɔ tɛ min na ka taa action kɛ yen nɔ ka segin c'est-à-dire QG ninnu na ou bien poste de commandement ninnu u ye min identifier u bɛ se ka taa yen yɔrɔ ninnu visiter ka segin walasa pour ka nuisance diminuer quoi. Mais mɔgɔ caman ka damakasi la an b'a mɛn mɔgɔw da tuma caman k'a fɔ ko chaque fois ni attaque nin bɛ kɛ a kɛra bateau ta ye o a kɛra hali min bɛ ka kɛ bi Burem k'a bɛɛ bɛ alerte bɛ kɛ à l'avance souvent des jours à l'avance mais mɔgɔw bɛ se ka dɔn k'a fɔ ko réponse tɛ di joona quoi. C'est ça. yɛrɛ y'o faamu cogo di en tant que kunnafoni ɲini na. Bon an yɛrɛ ye an ka laɲini an yɛrɛ ye ɲininiw kɛ o yɔrɔ ninnu na bon ce qu'on nous a dit c'est que ko opération Monterey ka gɛlɛn ni k'a fɔ i n'a fɔ mɔgɔ sigilen bɛ opération kunna n'a fɔra dɔrɔn fɛnw bɛ mɔgɔ bɛ wuli ka taa u ko ce n'est pas ça ni alerte dira u bɛ éclaireur bila ka taa lajɛ est-ce que c'est pas un piège o fana bɛ yen o an bɛ jamana min kɔnɔ on est en guerre donc numéro vert de bila même c'est vrai que numéro vert te fonctionner mais numéro bɛɛ lajɛlen bɛ se ka wele o même les terroristes peuvent appeler les numéros pour piéger nos gars donc c'est une situation très délicate parce que an yɛrɛ ka population ninnu minnu bɛ Bandiara minnu bɛ Banka surtout olu b'o yɛrɛ de fɔ bon du moment où l'armée yɛrɛ k'a fɔ a ka kuma ninnu na u b'a fɔ ko population aw ka an dɛmɛ ni renseignement ye ni mɔgɔw aw bɛ mɔgɔ minnu a tɛ mɔgɔ minnu dɔn n'u bɛ ka munumunu aw ka dugu kɛrɛfɛla la an informer mais ni information bilala ka taa n'u tɛ réaction kɛ peut-être que u ma ne bolo u ma canal ɲɛnama de sigi pour que information ka kɛ information jɛlen ye peut-être que il serait mieux de ka n'u ka taa dugu bɛɛ ninnu na ka comité sugu dɔ sigi comité de veille ou comité de surveillance sugu dɔ sigi donc ni information kɔni bɔra olu fɛ ka na
armée là drone, ce qui veut dire que l'information est fiable et vérifiable. Donc, vous savez action. Un panel donc au do concernant état représentant donc on a au comment faire car faut que moi chama me obo information dit mais vous ta grand na faut que des informations dit est-ce que le benna ou be armée informée armée bena action ke gata ni armée action que si l'action est succès a eu un succès a été une réussite ou mo ko lombe ta ci grand na kata jama yoro la wa ah ama anga famona na ou fe min ke gata ne de o averti terrorisme donc le fambe ou dun club fambe donc ou le déplorer ou ko c'est vrai parce que armée c'est ka yoro be la kana sous objectif ou be fin no chamambe mais ni quand tu donnes normalement ni quand tu deviens un indique de l'armée RB armée ga de kono parce que tu deviens une cible militaire parce que au moment où tu collabores avec l'armée il faut te dire dans ta tête que tu as aussi une cible donc quand tu mets dans ça dans ta tête tu te fais manganfo de keo tu sais ce que tu fais et basta bana mo si manga hala i muso manga bo kalama hala i muso hala i don manga bo kalama ga foko toi tu indique donc ni au kara c'est pourquoi je dis parce que tant qu'il n'y a pas de formation quand on dit ako mo ga population ga armée informée mais formation faut ma ka okun avec tu comme na faut ma irawla wa formé e bita soro do be téléphone ci yara la obita jo parce que e ba don dugunu na réseau te robé e bi wadu do la bita soro e bi yele yiri sans faire ou be bi yere kulu do sans faire ga téléphone ke donc e bita téléphone e en plus qui comment nos parents téléphone ils ne peuvent pas parler doucement avec les téléphones ou le boulot faut il a crier téléphone na de voilà ça mo ga me wow allô anye mo go jugu ye en fait c'est comme ça donc au moment où vous avez information dit peut-être mo chama yo ou me au fin donc il faut peut-être aller former ou be comité de 20 ministres il faut aller les former en catimini il faut vraiment voilà quels sont les modes au cas mo former kadi il faut jamais dire que des informations dit to militaire ni to so rola ni dugo be adonga faut vraiment des informations dit sini ega kuma fo ala ga hinela et wodu tien donc il y a tout ça ambe situation mina ambe yoro wati mina wati ga gele mo chama fatura ambe ala de dile ala ga udara suma ala ga mali nema ala ga basiki malila we sa min ke ala kana ke fuye malima u buga sa tu malion buga sa de anta don an yere min buga kuma an buga wati jime an be sa ni ko na parce que état don insécurité est partout mais encore be ala dili mogo min sara munu sara batolawo munu sara attaque nununa be malien ga martyru de Mali gouvernement ga odi bloguna ce sont des martyrs du pays parce qu'ils ont été tués dans la guerre malienne donc nous au kera ou ka sacrifice ultimindi ils ont donné leur parce qu'ils ont payé de leur vie tout comme les soldats qui se battent sur le front donc que ce soit les soldats qui sont tombés sur les champs que ce soit les civils qui sont morts parce que ils sont ceci ils sont cela ou ka sacrifice ultimi ala kana ke fuye malima wo jati kama ala ga basige malila donc an kan ga damna nuye ambe labanu ala ga mali basigi merci beaucoup